On a vu, ils n'ont pas fait quelque chose de criminel. Ne yakila uma kojugu fosike wa madala kuye kojugu ke mumba to kanga kiri ne fe ntunganga nyanabo Ivoirien ni Malien ni ɲɔgɔn inafo Mali famao ani Côte d'Ivoire famao utunganga kuma ni koinka ubla badenya kɔnɔna la. On va les juger et pour pouvoir les libérer à l'amiable. Le jugement va sur une base de condamnation. Nin kiri a bɛ sɔn ka taa ɲangili kan ka d'a kan u bɛ jamana wɛrɛ kan mun t'u yɛrɛ ka jamana ye wa u taara ni hakilila mun ye o ni maliyɛnw ka hakilila tɛ kelen ye o bi komi n'a fɔ kojugu mɛrɛni wɛrɛ donc mun b'a yira k'a fɔ u bɛ sɔn ka kiri o kojugu kosɔn donc u bɛ sɔn ka ɲangi ne kɔni bolo Côte d'Ivoire u ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. Ils devaient encore négocier encore avec le gouvernement ivoirien. Je voudrais que le gouvernement malien se... Ne segola ko ye Mali fanga a ka sinsin Côte d'Ivoire ka ni sardasu ka ko kan ka d'a kan an jamana fila ye badema jamana fila ye kabi wagati jan n bɛ fɛ ko bɛɛ ka sumaya dusuw ka faga an ka nin ko ɲɛnabɔ badenya kɔnɔ. Fraternité là.